dakuriyau blablali bamanangala ka wala kungurunda akro na fomo tafsiru bita insyaallah abina damna technicien ni kunu labɛn minnu kan ka kɛ yanni bi cɛ n'a kɛngɛra k'u kɛ ka se a kɛbɛze la o don n'a y'a sɔrɔ a ma kɛ i k'a dɔn telefɔni tɛna labila ka d'a kan kabini ɲina n daminɛna n telefɔni labilala an ti faamuya foyi sɔrɔ ɲɛlikɛbaw ka ɲininkali la an ka waati bi cɛ ten fu fasayi o kama n'a y'a sɔrɔ an ma se ka labɛn kɛ komi san tɔw ta bi kɛ cogo min san tɔw la an bɛ telefɔni ta an bi taa studio kɔnɔ ye minnu ma se ka don o la dɔw bɛ siribe wele dɔw bɛ ne wele an b'a da mikoro la san tɛmɛnenw na a kɛra ten ɲina ɲɛtaga ka sɔrɔ o la kosɛbɛ o kɔrɔ ye k'a ka labɛnw an ma u kɛ i komi a kan ka kɛ cogo min ka d'a kan telefɔni da mikoro la o ma fɔlɔ ɲinana san dɔw la a kɛra kuma bi ɲɛ nka ɲina ɲɛtaga ka sɔrɔ a la komi tile 2 ni 3 tɛmɛna o cogo kelen don n'a y'a dɔn k'a fɔ bolo da kura ma k'a fɛ laban in na an tɛna telefɔni bila ka d'a kan waati tiɲɛ don minnu bɛ telefɔni kɛ o ka wari bi tiɲɛ an yɛrɛ minnu bɛ yan an ka waati bi tiɲɛ ka d'a kan an tulo tɛ foyi la o kuma o ye aw techniciens ka wale de ye a fɛn fɛn bɛ MTA la a bɛɛ ka dɔn k'a fɔ arajo nafa ka bon ni MTA ye donc n'a ye ɲɔgɔn faamu a la siga t'a la baara bɛ se ka cogoya la adama ye maa kura de ye a t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ aw minnu b'a dɔn ka ɲɛ a bɛ taa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ MTA la ye foyi tɛ kibaruya lase a foyi tɛ arajo bɔ fɔlɔ ala ye dɔnni min di adamaden kɔni ma kibaruya laseli a foyi tɛ arajo bɔ fɔlɔ MTA tɛ arajo bɔ nafa la n'a kɛra k'a bila kɔfɛ o kama o kuma a y'a bila a ɲɛfɛ dɛ n'o bɔra ye tafsirul Quran a ka sɛbɛnni min n'a b'a bila a ka YouTube ka walama fɛn min t'a tɔgɔ dɔn tafsirul Quran a kɛ bɛ ka sɛbɛn ka ɲɛ tubabukan la nka arabukan sɛbɛntɔ a ɲinana ka alifu lam bila la aw de k'a dɔn n'a ko Facebook ou bien YouTube diɲɛ bɛɛ de b'a ye an ɲinana k'o min kɛ a y'a dilan nka maa min yɛrɛ b'a kalan n'i y'a kalan tubabukan la tafsirul Quran o de y'a sɛbɛn cogo yɛrɛ ye nka arabukan sɛbɛntɔ a ye alifu lam bila la o ti kɛ nka n bɛ se a kan maa min yɛrɛ bɛ sin k'a ye i b'a dɔn fili don a ko ɲinɛn don ani da tɔn tɛ kelen o tuma a y'a yɛlɛma kabini kelen a ye ɲɔgɔn wele a ka telefɔni lahalaw lajɛ yanni ka se waati ma ni yɛlɛma kura ma taa fɛ an tɛna telefɔni labila alhamdulillah suratu yusufa ale aya laban an bɛ olu de la nabila yusufa ka sogo min ni kabini fitini o y'o kɛ sogo in nana danganamaya a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ baba nin ye ne ka sogo danganamaya le dɛrɛ
ala ye min yirana sugo la wa ala ye a wale ka jira o kuma rabbi qad ataytani min almulki wa allamtani min tawil alahadithi ala i ka do ni rodne mo masaya yera la koy mara la koni katla kan la duniya sukun korola fatira samawati sangolu o daba masa de nga faturu ye dalmi nye o ye mami ye dali rafolo mama ko danna wala ardu an sangolu anta waliye edene jigida yoro fi dunya je kona wala akhirati an lahara tawfani musliman saya o kane yusufa soro ka soro nyira beni dile do imo walihqni bis salihina wa vara ika jonmonga zalika mi amba'il ghaibi binye koddugo lewu o kibarade nuhihi aw mimmi wahyuka ilayka ya muhammaduka وما كنت لديهم اكن دو فيده اذا اجمعوا تمنمنا ويه وكنيونغا امرهم كلبنا تمنمنا يوكا حقلو كنيونغا وهم يمكرون كاسرو بدبل جولا يوسف جولا اكن ديو ngane ala de be akan mefo e muhammadi وما اكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين cendo kuma donga fo adama de yarula so chama hanna jariye olutna le man yakoy nyala ka dakure ka nyasi muhammad yarama sallallahu alaihi wasallam aka kalamaliya amma wala namina ma fa atise sebenina ni me o focho doy o mami ni ama kalange ko koro minu no sebene do gafe o kono atise kalana janga ko kala gawna tabe o kuna fani be ka damo masafe masami no be fe be kalamo o ala da umo kalamba o mami ndo kalamale be ko wala domo o be hakil mal lemene kumbo ka fo donc ala muhammadu sikatala aka doni ala dondo kada ka donu ba minu ma be na fu mo donu babaw olu ka ko donu ka famia olu tise ka min wala ni kun vi mbe ka ko wala o kora ka fo ma doni rabaju noye ala ye sikatala o de be aka la doniya o be adama de relle men ya kumbo ngala nambi muhammadu ayde adonga fo adama de wala so chama utile mena jonye hanni e ya kanu ka fo kale mena kuma wele daba kana alamo ni wala ndaye otigi ika jija ika farfoni ika sule kawli ika keguya kamo wele o maka chiko adonga fo mo la so chamo mbe o soro e jeyne la ha soro bata be ongo kana do buika farfonna on fotable cheminyana dina kula ala kula yira dila wati dila fotugo nyumani yira madigila mashite mimbo ni va ka fode ala rafa no muhammad sallallahu alaihi wasallam وما تسألهم من أجر عليه من أجر cendo eti sarasinu ufe in huwa illa dhikrun lil alamin wala nay maka foyi hakli jigi ko dan be qur'ana nabaro de kamo sara eto nyini ma fala ikadda qur'an la sala ikala barala in huwa nga maka foyi dhikrun sonzirano hakila jigido lil alamin dan be wa kayyin min ayatin
في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها موردون أكو وكبكو جل جل دبي نو بسانغلو لا أنا دو كلولا يمرون عليها أنا ما دو ميتمه أولاتي ولا ما بويه وهم عنها موردون و أسرع وكمكو يرجعك كبو وكبكومو هو النصر كومو وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون ما مولا السچامن بي نافو مولي من يجون أكيكارو لمن يبا چامن بي أكيكارو كل من يشركون يامي مولا ده وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون لمن يولي دبا چامن بي أنا دبا كفهم هوري وچامن بي Francofoya obola aseve anya fo kakoro amta ga saka ishraku ka fenvara alaka beje filmi ni malubo kono be no ye ko fla fara alaka o teche o ta fo chuwe o maka fo chuwe o tnaga fo chuwe o lebu daguriyande ndi fla fara alaka o kora ikema ka kilimvara ka ki nya churu nowe nga fla na ko ni isondo mo ka soro la ama fote o fora fenga na fara alaka de o kuma fla ka fo ya ka fo nyebe mo la so chama mbe limena jong na so chama mbe fla nga fo ya be o ka limena yakro وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله يلا ولو كما كو هكل سي كافو نكك أمو على الله جابلا من الشوكا كانوا دتكو أو تأتيهم الساعة ولما بغتة واتي رك سنة شوكا تي نو يكيما يو كسنة شوكا وهم لا يشعرون كسرا وما سمع لوا ukaba ko sigi ni hakili sigi fude wa qul hadhihi sabili adu ila allah afo nya chendo ndukun ba kan mi voine ni ne tasira de tasira jumenyo ye maula so chaman be muhammadu iya kanu chugo chugo otuna le mena fa ba soro je kele ngalla sali neti saranyinu fe alla neta dabale do ay so zrali kama jembe so zrali kama ngai ka do ka fo le mena bawla ma chaman be o kale mena nyami me ni fulan ka fo yayi ni shirku o dakuriyan o be somin ne ka folla ala kelim pewu limana kanga kalela ka fo bi feno faraka min de ala ye ko bla ko ke ala sanga nyani ko ke ala nga nyani o manga ke adama de fo manga ke limana jonfe nga ala re ko mawla so chamame o ka barawi no ye aw kabara o mana ladli gara ka fo he ka sigi ka hakili sigi no yete ka fo la jaba o tnana aw datuku wala ma wati re no ye kiyama o kasinga na chwaka ka sura aw tisomola yala ajeme no farati nyewa ay o mana ikaro ka fo fen varabaliya alaka o yene muhammadu ka tabulo de o de ne muhammadu ka tabulo ne kelende de
ومي ويلك كان ودمو قل هذه سبيلي أدعو إلى الله نبي ويلك كان علمو على بصيرة ندنغو في نيبه كلا كان كان ينغوتي أي نيبه فمرولا أو نيتامينا مونتلو فنا أوتلو تامينا ومن اتبعني وما من دغراني محمد نبي صلى الله عليه وسلم إكادو كافو تغنو في رل لكي كلا وفنا بو تغلا وتكا كوفده يا اونغي يجعل الله له نورا على بنور ديمو ابي يتاو يبي متاو مي اتكينا فو بغان نجي غونا وسبحان الله سنه على تاي وما انا من المشركين وني محمد ت فلان غفو دوي cendo ala ye dali masade febe danve fale o danve ala ye danve yabla mina mi ngono koli mi ngono o ye cogoya bila yoro bila o ye be wati kono ngala mi dali masade ala de wati da kana wati fala la ala de cogoya da cogoya ta ala la ala de yoroda yorota alala ala kam mara na kam saw be yorode ga me on da be ngoy o nin la ala sababu fe fone ni mi chodo be ibita ala ni dam be ngeni yoroda la o koma na saga wa ma ana minal mushrikina nete fe wora fara baye alaka ka fo nete farabaye alaka o tede bamananga ngulumba fili juguba nga kera beje fili andado kuma juguba mbeka fo ni go nete farabaye alaka o yekile faraka de amal make alako foyde ti faralaka alani foy manga o ma mi beje fili ngore ka jira akayira bo akono doni konto maliya kodo o ma arsalna min qablika ila rijalan nuhi ilayhim cendo waka ko enye amma cide shici fana kra cedo wi rijalan cedo ko ni nyul de krengre alama musuci alati musuci alay dunu min na cekun e musukun je kono o doni do cetsega joye cemasega joye cetna joye alay musu krengre no donu bilbile ba cewnu ka kafaliyanu ka kuma ba foni ya dane awnye ananga fagatiga be o yoro anjoro shite o yoro nina alewo ka muso kungoy ala anda do abe chomi angon nyafal malati o yedde soroli o yere jidili ala ka manyi mambannu anoro tigi bannu cema dengelo wala la cetna wulu ala ko muso nyo ka aw ka kungoy ceta foy dona o kungo mi niyo da ko o doni grima mi niyo da ko o doro ko mi niyo o ke aw gars ke jeen kono o nyene mi niyo do ko jeen kono yanno o ma ci de nya nyo ka caw doni ala ma muso ci ala te muso ci ta muso ka baray muso bi noro soro muso bi walu ya soro nga famille ci denya kam so la ala to taba ala e muso bonya omo ayo ka chaw kungoy nga min dama muso kun o ta fitini yede mayar ba ko muso ta nga boni yere aw ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim chedo abe ma min wona ka fo cide ka ke fenga ba ko doy annato yere ba do a nato fle ka bo armadi yere
koli kono cogo dɔ la o suguya de ka di adamadenw ye ala bɛ ko fɔ ya la minnu bɛ k'a fɔ a donna ta a bɔra tan a fɔ u ye yala ka kɔn ciden minnu ni ne y'olu ci jeni kun don wa filaw kun don wa u bɔra sɛbɛn ka cuyan faw ni ba kun t'u fɛ wa u bɔra dugukolo jukɔrɔ wa u kɛn bɛ ka adamadenya koli banni fɛn jumɛn ye la n'o ma kɛ ni ala fɛ wa n'o kɛ o tuma na Muhamadu fana ye adamaden de ye wa minnu kɔni ɲɛ cidenya na o adamadenw kun don kabini yan Isa bɔ sanfɛ ka na o hakililan kolonba min n'o bɛ an balima silamɛ yɛrɛ dɔw kunkolo la fɔ kun ɲaamɛ k'o jigi ni cogo bolo fila daminɛ mɛlɛkɛ fila kama kunna jagayi la ala k'o tɛ ne ka laada ye o ye tulonkɛ ye ne tɛ tulonkɛla ye a bɛ wolo ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min dugukolo kan n bɛ dɔw de tɔmɔ aw la k'o kɛ ciden ye nka k'a bɔ a ka koli kɔnɔ cogo dɔ la maa min ye san 1000 kɛ sanfɛ dumuni ko tɛ yen foyi tɛ yen dɔw ka nugu bɔra a kɔnɔ ko ani bɛɛ bɛ mɛlɛkɛ o nane sisan o bɛna mun fɔ an ɲɛna n'a nana an bɛ se ka dalilu jɔ a kan e tɛ yan kalama koyi dumuni kɛ bali ɲɛgɛnɛ kɛ bali bɔ kɛ bali kɔngɔ t'i minɛ tɛ cɛ ni muso si dɔn e n'anw tɛ kurun kelen kɔnɔ fɛn ye e bɛna mun fɔ an ye taa i ɲɔgɔnna i ka waranda d'olu ma e tɛ se ka waranda d'aw ma maa bɛ waranda di ɲɔgɔnna de ma o kuma kiraw bɛ kɛ anw dɔ de ye o kuma hakilila kolon dɔ ka i kunkolo jan ko dɔ bɔ sanfɛ ka na tiɲɛ tɛ ila nuhi ilayhim ne wahna mi wajuku ka min ahlul qura kabo dugu fitini maula burikono maula wabe ne ngi cide kirangere olula afalam yasiru fil ardi yala yala dugukolo kawa fayanzuru upma bi flalige kayfa cogo mina kana aqibatu allazina min qablihim ma minun gona unyeno kira soso baye cido soso baye ani minun nyomela lemena cidona ninja makulu flying yala olu kala hala temeno o make uye waranda yawa wala bana cogodi wala darul akhirati kado la haradun khairun ودي هيري للذين موي اتقوا منو نولو على كجرو منو زرنا علاني افلا تاكلون يلا اوتي حقلي تكبارك يوا حتى اذا استيأس الرسل فو ني واتي سرسا واتي مي ني تشيدون جيجي مسيا وننا تشيدونا وظنوا أنهم قد كذبوا أو بمنا ما منو بينو لو تلمنا جو إنسان نو ما مرتلوني أولو ركونو بيتي أكثر كافو أنيا فو شيء أني في عيرة نقدي إما ينتا كسرعة كوينا ما منو تلمنا جوني أولو بين ميرا جوتا شيء سنة كجو أنا كلمنا جو تيتا تكجو كذا على كلا داوي abakina fa na tenyo be jugu bi dangaralla ka titati ka fufu adisiga fo opmana minu yortele manajo opma oluba fa nyando chep nga hakilangulo dale ne wolenyi ana ala tenyo be de koni o kerap mami jaahum nasruna ako wati odene ala ka de na fmay ibadon naka fo limaniya mami ni duna dafe ikado ka fo o tedda fitini yede dabbado cogo dola da fitini no kuma cogo dola fitini ngoray fay ka ke maye
ko bi kuila fika ko maye sabali bi kuila o mamina farko ka da yarla sabali tola munyo tola o tsika kongoku kada ka dakura mi ni amuru la sisan o bi singa jira ka fo ala ka cidenw o bi sibakoro titati o bi ɲɛni kosɛbɛ fo jigila misɛnya o bi nana mamudu ya tele mena jɔn b'a fɔ a payi o kun tɛ tiɲɛ ka koyi a ko ɲɛ a da citɔ ye nin a ko waati de ala na kuma ye o kuma maa bɛ se ka sabali ala kɔrɔ a maa ka jɔ dɛ caman bi teliya ka sin ka alamaya dɔgi bɔ ka fili ka taa ni yɛrɛ ye o wala na deli fila mɔni o kuma a bi wajiba ne na aw ka an ka sabali an ka muɲu ala ko la a se bɛ hakɛ jumɛn mɔ kɔnɔ anw man deli dɛ fanujiya man nashaw a ko kuma n'o waati de ne na kuma ye a bilen kuma fo dɔw bi kɔsaki daminɛ a ko ne ala ka laada la i k'a dɔn k'a fɔ n b'a to a ko ka kami ten ne fo ka taa kuma da di juguw ma u kelen kɔrɔ ko kuma daminɛ sa wa an y'a fɔ ko nin ko in tɛ ko laban da ye a ko ne na kuma de sa nka a tɔgɔ ye di jɔn yɔrɔ la k'u dɛmɛ nka dɛmɛ bɛ sɔrɔ ka na o waati o kuma na minnu ne ni ala b'olu kisi a ko n b'olu kisi sa dɛ wala yuradu basina anil qawmi al mujrimina n ka lajaba n ka porun a ko kɔn tɛ segin fiyewu ka bɔ jamakulu kɔ jamakulu minnu ye jurumutɔ ye kɔrɔ ye minnu bɛ kiraw juguya la o waati minnu bɛ liminɛjɛnw juguya la o waati olu kɔni b'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ɲini cogo cogo u tɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ bilen nka i ye kiraw kɛra ka waati lajɛ i bɛ sin ka taa ni walanan y'a kɔnɔ muhamadu lajɛ sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya daminɛ lajɛ makan kɔnɔ a gwana a ye makan bila ka na madinɛ minnu b'olu la nɔfɛ u ka nafolomafɛnw an'u ka nɔgɔfɛnw u y'olu tilala k'olu feere ka kɛlɛkɛminɛn ɲini ka n'u kama madinɛ kokura wa o hakɛ min na o ye an ka sin ka t'u fa ka bɔ yen ka d'a kan maa 1000 ne nana maa 313 kama o ye an ka sin ka taa a ko ɲɛ ba pewu k'a yɔrɔ fura pewu k'a ko ɲɛ yɛrɛ ba dugukolo ko kan o tuma ni limana yɛrɛ tɛ sa 300 b'a fɔ k'a bɛ taa maa 1000 kunbɛn cogo di nka u taara u kunbɛn kɛlɛkɛnɛ yɛrɛ ka ye foyi kun tɛ ninnu t'an ka kɛlɛbɔ kɔ ninnu t'an ka kɛlɛbɔ nka ala ko a wusilen o waati la sa kafiri yɛrɛw kɔni ka dɔn u dangɛnɛmayɛlɛ kɛ k'a fɔ ayi nin ko kɔni nin nɔgɔyara ninnu ka ko banna ka ban ala ko o ye ne ka dɛmɛ na kuma de ye laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla ala y'o fɔ fan wɛrɛ fɛ ko i k'a dɔn ne ala ka dɛmɛ bɛna aw ma don min badiri don o y'a sɔrɔ se t'a ye bilen dɛ o yala ka sunnatu de o sunnatu in o taa ka sɛgɛrɛ yan de nka aw ko ale mana jɛ aw ko a tɛ bilen a da la ala ko la o tuma aw tɛ ne ka maaw ye f'a ka bɔgɔ kɔfɛ a ka bɔgɔ ɲɛfɛ a ka bɔgɔ duguma a ka bɔgɔ sanfɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛna se ayi ninnu tora u ka ko in na koyi a ko da cilen nin a ko o waati o ye ne ala na kuma de ye ahmadiyaw a kɛra cogo di kɔnɔw kɔrɔtɔn dɛ a bilenna wa n'a bilen mɛ a fɔ a sera nin hakɛ nin ma fɔlɔ an k'a lajɛ dɛ o ala tɛ fila ye koyi a namaratɔ tɛ fiyewu o kama sulaw bɛ o daminɛ a bɛ a kɔnɔ k'a ka don alijinɛ kɔnɔ tɛ falen k'a sɔrɔ ma lajira bi a y'o bɔ a kɔnɔ nin bɛ a y'o bɛ kuranɛ kɔnɔ a fɔ hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum
ko aka danye tene alle mana ko le jarabe shi kana zoro amma ndo la singa proto ka do aljina ko akwa bada aljina ma dabo kamo fakati tati je ko ne ya faju ga yela la ka fo anya fo ngata inde che ako wati ne ala na kuma de o nabe mam gono ko chena kwa nyiro e doge sa koy o ke imiri anda kelnina kala ka dagore laje ni yo ke kuma enne kanga anga chesri juru albi ka chori do ma ke fola bisingo yete ni doge ngara nga amma se anga vezele bisingo yete o ko Imam Mahdi alayhi salam ay ladli kandi ahmad yomo ako mami ne ba fuka fo a cho kando kanga minga nyo kesade ako wati bengu may kana fode tade angata gulaya dayela wati ka juya ako era de ala nafmay kana ka chauta ngono wati gara ebu waran dulu pmay kata ko fe Imam Mahdi ko wa fori ko de wan yoro kelen Allah subhanahu wa ta'ala aka sunnatula anyeni vo do hagla do volado teliya kowla adamade idda cugote alama somo e kanga trika ke kowde dala kasoro ka boni nono e adamade red dara teni akrawtiw o fo adamade da cugo wulu saka ba mishi fali o daba nu o jigina domi preku gonga purtubi damne pati ira wa kunu wulu le kebe ga sanama doge onga anama deni e bange do abe chodi kabno adonga fo ite bagani e kanga me ko de dafe ka titati anama de bange oni akatama kaboy kana so subhanallah hali mam yere al kaboy nona itese eki miri bane adama de wadi ananna je kono ibina shili damne kabo shili la nu ye wuli gasi i bisinga kelgu kati ibe kerega wala may be daka wala be koka hali itse gasi ibina to le bise sigilla ngunu mani o triga bidamne minga bo ye tama sengelen dara kele bi sey kan ibine sigi ye kele dara fana ni ko bota ibina sigi juga toli yani kata adama de ret tama ko tama jera e ma do e ko lay onga onata be ongo yoroni ngele ke singa ko don ne ke singa ta ala soroti amba be yorofle anga tele ko jugu ka soroti an ru da ci golay an de bagawni bago ne wolola domi e tama da wala bol da wala papur da wala adama deni modate ala fe oni famu ya jugu ya mbe ambali anga sorota chamana o kama nya fo mitaga se aka ala nyinna wa ay sabali ala to tigu ay sabali aka teli o ka tele ala to mo adama de tama dabo kamo a ñini de man lajja walaja aya kongo abiyele nganaw telera o senga jona mandi ala de Imam Mahdi alayhi salam akodo bafe o be aka domi o kala kele wala sanga feno ka singa tu tegala ko mara singa wal yadi wala maga akulla akonne mano kamo tene bulu muhammad ma kete mashi no be mami ngono ikad lo ce kisi krafe o klishi tene bulu ya sunna kelemi tasra kelemi ni ala krayo tako jira sahaba nu tamno fe doni kashi u kono baraw ka kana ngunu mani dabalte kala jenu bisika sigi utigile bogabe katla kana tamma damne fo kana tamma je ka se bolla akui ka do sahaba o tamana ine wodi ala soro ere laki kai ni bora sarafa mindo e shetana tay atilaba opma o klistene da kono de ayame wa
abisra wali dana ka kalandenw ka mana bɔ o kɔrɔ ye baro bɔ a ka sahabaw ɲɛna mugu sɔrɔ k'a faamu ala ka maa ɲuman dɔ bɛ a mɛnna ka ala deli a bɛ ko kelen de fɔ a ka kalandenw n'o ye minnu fana kɛmɛ ka ala ɲini k'o dulokiba don k'o sabara don k'o banfila don ka na nɔfɛ k'olu ye ala ɲininaw ye olu ye sufiw ye olu mako tɛ diɲɛ na n'a fɔ ma muridiw olu la maa minnu n'olu kɛrɛnkɛrɛnlen don y'a dɔn ala ɲininaw na waliyu b'a dɔn karamɔgɔ b'a dɔn n ka kalandenw na maa min ni o ka surun ko la o kama hali kuma dɔw bɛ yen n'u ma ɲɛ o fɔli kɔ o tɛ fɔ a bɛɛ ɲɛna ka d'a kan caman bɛ yen o tɔgɔ kɔni bɛ n ba nɔfɛ nka ale ani ala sɔrɔ cɛ ka jan kuma dɔw bɛ yen a tɛ se k'o faamu yɛrɛ o kuma ale ka kalanden dɔ bɛ yen dugu jɛra o nana fɔ maa ɲuman ɲɛ a ko bi ne bɛ sira ɲini mɛ madi ko a ko maa ɲuman in ko k'a kɛra cogo di a ko karamɔgɔ kisɛ t'i ka jaba la koyi a ko kisɛ t'i ka jaba la o kɔrɔ de a ko ala ye min fɔ e ye surɔ a ko ne y'o mɛn o k'e y'o mɛn karamɔgɔ kalanden ko a ma ko n y'a mɛn surɔ dɛ a ko kama ne bɛ n ka minɛnw cɛ a ko ala ko y'o mɛn surɔ e ka ca tɔgɔ ye de i y'a wele min na a ko ala y'i jaabi k'a fɔ k'a t'a k'i ye n'a t'a k'e ye anw de bɛ yen nɔfɛ ne mun ɲini yan nɔ a ko e y'o mɛn wa a ko ne y'o mɛn dɛrɛ o tuma kana jiginna dɛ ne taatɔ don a ko e ma sabali koyi a ko o mɛn ko kelen o ye ka sabali ban wa a ko wa ne ka ca san 30 ye ne bɛ fɔ ne ye ala fɛ ka ca san 30 ye nin ne kɔni bɛ fɔ ne ye ala kɛ n t'a kɛ ye n ko ala bɛ ka kuma fɛ n t'a kɛ ye a bɛ ka kuma ne fɛ o ye dɔ de ye o ne y'a dɔn ni ala tɛ fila ye fɔ a kelen don a n'a kɛ n ye o nka e ka di e ka taa kalanden taara su min dara o ka wahayu falenna ala fɛ dɛrɛ ala ko karamɔgɔkɛ ma ko hɔn i ye san 30 san 30 ko ala deli fɛn fɛn n'i y'a kɛ n'i m'a fɔ i ye n t'a kɛ a bɛɛ minɛ nɔfɛ bi imam mahdi ko a ɲɛ bɛ sabalibaw la dɔn y'a yɛrɛ tiɲɛ a y'a yɛrɛ halaki k'a sɔrɔ hijabu bɔra ale ni karamɔgɔkɛ ka wahayu cɛ mugu sa a k'a dɔn k'a fɔ a ja ko bɛ yen koyi nka ale ko de a ye nin tɛ foyi ye maa min ye san 30 kɛ a bɛ dakɔnɔ dɔn mɛ ko kelen o sina kɛ e ta cɛ tɛ min ye san 30 kɛ a bɛ k'o lamɛn e m'a dɔn e n'o cɛ ka jan nka nin bɛɛ bi fɔ imam mahdi fɛ aw ahmadaw ye n'a nana ala ɲini de la muhamadu ko la ka se ka kilisi tu k'a kɛ a ko o tɛ ala ko ye dɛ a mana tɛ a tɛ taa ten a tɛ laban tɛ fiyewu i bɛ sabali de wa a bɛna dɔɔni dɔɔni o kɔntɛ ala tun bɛ kuranɛ di muhamadu ka dɔgɔkun kelen walima tile kelen yɛrɛ a banna nka munna san 27 kɛra hali bi k'an de k'a la baara in tɛ se ka cun a bɛ taa dɔɔni dɔɔni de o kuma imam mahdi alayhi salam a bɛ se k'a ka maa ye fadensago ye maa min n'o ko ne t'a fɛ ka kɛ waliyu ye an dɔw tɛ waliya ɲini ko imam mahdi ko a ko ye fadensago kumaba de ye e ye fadensago de ye ne ma kɛ ala tari ye i bɛna kɛ jeni ye mun de bɛ ala m'o kɛ y'a fɔ n ɲɛna mun bɛ yen ala m'o kɛ e sen fila ni bolo fila ni ɲɛ masa min y'o bɛɛ k'i ye e t'o ka teriya ɲini ko mun kɛra o tuma i ye malankolon ɲɛ ma i ye fali le ye wa nin bɛ ka kɛ e t'o ka teriya ɲini o kuma fadensagoya kuma don fo adamaden ka nata o de la wa n'i nata o la sa o kuma i kan ka dulɔki min don o ye nin de ye sabali muɲu a to a ka kili a to a ka f'i ma sisan dakuruɲa laban na suratu yusufa a ya laban yɛrɛ
sula damene kana bla fo yana absoro ko beke nyonga ka wala na yara damosa dakuriya kilina laqad kana fi qasasihim ibratu li ulil albabi akwi kado yusufa na balma ukalla halaminu na barabura jugu yaw ni fadiyaw ni kene kan jaraku ani dabalu o fen fen gera yusufa la balma o fe fadiyaw fe ngala kam masaya o jira ala ka gindo do jira fo kana laba fadiyaw na jongo ala fo unana malo yusufa e kana tugu yusufa no fe o malo le o ko shulle o nin dakurande bo foka fo ikado uka boro mi morani ko wala na ba kono hakilitigu ye kana yusufa do kasula ka kina fa ka ko era bane yo ye joya ga ko de bangeto e o kuma ala ko dila to kuma be adamande ma fo de kwa cheneni anyo wala la chama suratu yusufa kono o wa jugu ba fo ka ko bane mi o de bitake ko bangina e kabina ala cide unda ko beta nga krengena muhammadun sallallahu alaihi wasallam ma kana hadisan yuftara akoni de borwete mi na fanziri de ziri nya danna o baro bike wala na ba kono Imam Mahdi wado akadim son arab me ziri do kadaka anama de boni wala ndayu kono ngani ya ando nyinga almami yere ziri almami Allah angone dina ndaga singa ke tugo singa ta alama yere kina fo koni la ilaha itamiye ni ira ko jagola ko do takiro abike mona ko ziremni on dende no ziru mi da anga ma ko ba fe ka kuranga mo ni abeni ka bo anga damane ko kasro abi adama dini abi ko taman lay ka nyame ko no an ziri fe me wala na ba ko no nganyo bege tlunge bi e ko karam wala ziri ga mi da Imam Mahdi alayhi salam ala kra sallallahu alaihi wasallam Mahdi ko fele abdo ziri da ka mo dimso ni kau belas rak ko dola nasla anyruka andi bisana mawbi jirra ko flanu ko folo flanu ne ndorong me nyona kudu bo nyona de o mawbi flanu ko yeranga ani fedo fani bako ko titakale yorola ko daga flanu no kilima nga saka kilindu ni kilin dara be ko ma kilebi to no fe ko man aw kanata nga yaranga to ngo ku kata tara kala yorola kabini mam yu tato aw bitami aw flanu kala yorola o tama chen may ko afla be to atin dabla o kile ma fu ko babani mama ko kanga nata de nga yaranga de ko ngata ubo dongli do bitame nu sera bu nyininga tara pau yaranga nekra fatai onorole do nyona bika chodi ale bi segi sisan nasira no ka kra chodi abitlaga donglina yaranga de kwangata o aflede yaranga sarle ale norole flan nan mbaka chodi kasoro wala nay mbebe fani baka puma kana soso de nga na nyara kala damne amita tasikono kata o ziringele ta ko kala kanga janoy yumul hama bi marata kala lahu la takhruju anyiru banga janoy kasoro zire darfe tasikono kawala na dimo ngam fawnu bobo muro ba enyo ke na fu ko kunda ibito kala de ibi wala nasoro na yanga febebla atani amagal rabuye amake atoy la rabay amflo ni ñoo jeni
dina ko kote ka fo ki fasha la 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 chama me anyo black ngalundu on dina ko ta fangle be imam hadi mitire da kaka dimso on blasira ini ka dimse ni asuya kera ni dara shufe fo wati do so ko te ka bunya ka daga ziri mi forani anni ko kibita nyigela boli kata inna toti dugo fiyo kada boli kadi ka to paraw ebsinga zire njole nyekoro nzura yaranga mino fara era bisigo o barle atonya kamaguna ira nyanati ubeta mena inyekoro ngo walanda bora mingo fani baka puma kana soso fani bako kandi takela yorolo yaranga kangata yaranga tunga sumado yaranga kangata yaranga zora bafo toro bafo arba fan fe wala ma asigile bitu fo do nyaji bi bo yaranga de kangata wa jenne tura yaranga emiye fani basu so wede kangata kisep ko nga fola alemne do afem fem be ko fo ato be afora fem fem yana ta ba ja fani baka puma so le mayde ja fani baka puma so le may abi wulno de ay nun zorata o ziri maday nyana wa do o wala nyima no misaka ni mbana du kono bi mona be aka foni imam hadi alayhi salam wati kelengeli afmaga dimisen ladi ni sugawi opma ko ma kan hadisan muhammad ka kisa atwadi yusuf ka kisa mi fotani kulla baro futa de ki kado temene baro fana tete wagalu fana te walakin tasdiqa allazi ko nga mi ma nya korone abe wala rebe ngono sa ko nyo de da anyena keneka ni korole mbaro boli wa ni kadu ye flanu nye minye ala soso minye fani baga puma soso sisa utara adato toro de akuna lo de la sisa au kanga wala soro fani basoso ba mimi fani baga puma ko ni soso puma be kado ka fo wa eba yi nyingini ka dimso mi wil no yo no oziri mbo abe ku kanyana ma de fo dlai au bora fabala babala kada kan mi ba soro adisanu jama sigi mem sorba krefe ammo so do afem no o ba soro achama na me ati bodu kele ngono naziri draga bopma abitani akorode hanni admission kamo atode nyafo to mi adado shu ko ni wolma shu tana ibay ka fo hay ni ko ni goy kelimita nyiga lay ati dogo de fona tara nyombe ibay nyakoro bopma ala ko yanno nabila isaka nabila yusufa ana balma ka kirigara kirini fade zugan bezongon yani hasidani kenagan jira kini dabali minu ngara yusufa la musa ko banga onata be akona la ba yusufa ka ngorotala o ko muhammadu kal halam ya koro au sahaba o abbe fole flani ala fani ko la ba de chainda ita ngabe akona ya mede afa mo yusufa tato e kasola foga nyina ka koy ngamba sabi nya blay akanga boto ko tla ko dabali fado mba mi do be kabla kolokono op mbewa op ma yusufa tap ni du kono na tay nga muhammad ta jebe de jerala wa ne ala ba ka faye ikado ko bina laba muhammad ga kuna wolola ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun abe dina mi ngono abe muhammadu ko mi ngono ko muhammadu ko o bede fole fle ayeni nga da fitini tara lemuru kumuni de tara o taddaga do nga muhammad tanye lemuru bade je beta e njera muhammadu la ko shite nu moke yahudi mo foito no makri to mo foito no moke abama ngwalo mo foito no moke na yazi ga fle chen abena yalanga ya do yo danga na soro ko chena o kuma ngato kada kan disiga be o liyo tama show jira wasoro do ko ala do mo ya fuye ka koro
hanna nya kumbe ande sala an zai dayro abina ni mara tigiya ke najashi yo ladil ka dota nyaado ka fo ko mina kata sikatala onga yani fadon kunyata ula uyu ka keta beke manga ufana yu ka keta beke fo ka jamana wara wole ka farauka kama sa wara wele na ya sigi ko an ko do ni ngoy metti ko me abina ayru sura ko manga je jembere jira muhammad sallallahu alaihi wasallam ngana nam maganda ele domi akula tasriba alaikum al-yawm aw magangaw ne muhammad man tasrakamo ay ta akadu kono ne ya fara aya ken dashi do dibila wo nyashi do nanade amme maganga nay min jaw kadu tendurla nama min jaw katoy jako tala fiu nim bonya ama ku maganga wala fiu mogo da wale turade cien do wa yanva horiyana de foyte no mo kela kan soro sebe awni ngayna na ses robi ku fasai foyt na kemana muhammadu bide adara anye kana ka ko iye alaka cide sata bano ne sabali minge an wakila de ngoy tesana itizika ko ke hode kamo sabal law opma sabali suye flay ne tizika ko gay ni muso nga opma an yo flay ika sabali temene unde an nga chaye fanga bana ka temeka ma warati ko madama dungo opma eka o tasara baliya no nane baliya ani fariya baliya an yo flay sendanya de nga bi ka setuye eka tlaka no sabali kile no mu kile jira opma ika kabali ajira na ka fala ilaha illallah muhammadur rasulullah ala ka cidede ko makorana dungew korana tigew anga teli anga fari andu zukabo ote muhammad ta tuko sallallahu alaihi wasallam wala ira tisoro o magutinga ay do anga ke sunungunye ay do anga ke nyamandonye ko muhammad ya ke chugomi no kera anga ko be fara alala ala bande me ala bi jonani ngana variara anga tekana tefamo ala ba fo aw muhammad ya wele ngana wale unana abitla ka dogi bo khajo op ma bi ke chugodi ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim wanne ma kam ma minu nyol titati chugomi no titati dabora obbe bisinga bo tlola ka jo krefe atikate de o may do nga sabali na zaballa ka kamunyu o inna allaha ma as-sabirina mi burano ya alaka laydi ala bi bokki jode ngano ye sabale do kibla ko bi nyame amulu walla ma am ke ala kira to cen dewni andika to nya dewni de wa kadi bangi ba be i dew nga ke i to ja dewni i kofe wa bakru ndara ulu baro de bosa nena aw umaru ni shako ni bramo on ni muhammad koy bi de anga nyere laje kona ze tatu am machugo ay muhammad dusuma de abi fato jawa nato jaw ma be ka fle silma nyema ya mingal fame no ye adon bayay o buri fini o bambla o do me amunu vebi malikonna hanni jembe to tangana mal don be mal kala mal korana dungew aw to bala anga dobo fariala anga dobo yere bayala te famo atekena ay do anga dobo la muso dine akanu be menuna obisika grana ngana anyanga bu yana kudugu annige be dola obito krefe dendela de muhammad mako may sallallahu alaihi wasallam woni mako maye alabi ka baraka de onnena o keme min yesa ala ko waka ko yabulu in yansurukumullahu fala ghaliba lakum de wa in yakhzulukum konna ala ko madame ko ay kina fo ngom jerna mode foyti seka ka foyti wo ngo ngannene koni nyenze waka kola ama bu nya koro chugo chugo ki ka do ka fo atita de
mal do ba nga ko flamulu ala ma ni fe mo min do ba ndakono no de ka nga ladige kewale ni makala angar siga wala angar siga wala be ko do nga bulu fa be doni baba utaka olu munu me muhammad joro la misru kono juma khutba ka surat yusufa ale ambla yanno nini wala nda duwamba nunye suratu midaw ka na fuma suratu ra'd no ye qur'anu asulan tani flana tan sabana doa tan sabana sulan tan sabana ode bina damina inshallah taala taruf lana ya amla sira ni sobal ni munyuye ko laba bi kay tay na nyame odo na mamme wa bete de wala kra takrati mam madi minni amo ko jama kul ko no jama islam ahmadiya afana tay ngrati de foyte mi fa foyte mi makala naw ta fe kanen ni kame ay wuli ko mo korore ay fa kam ko tembe unan nani oh ne ko nen ga ti do etlola o wuli ko boy kanati ga kele kene to la de kanake o mi vo aw nyene ka dus ga ci kesu fale fle on ni ka chamana ne bulo ya ajira mo la ka letri sabate ka nen akono ako letri chamama ne bulo ya oni ibo kesa ngani dafara muhammad sallallahu alaihi wasallam afana tika yiramine imam hadi mete ni kon magara ala karala sallallahu alaihi wasallam pati ngale yirawa ako imam foy fo ngani magara ala karala sallallahu alaihi wasallam ala iba joli oh laba sahabo yodu fa ko ya rasulullah huzur ko ma kongo beni kama baro yara on yebala ni ala kira no mama magar ala kira chrétien kira fenfe ebo ti jabini dusumi ni faria minya ko nyebo law opma ego ko ni ma kere la ko ngana di mama ko akon ne ko akabuli ka boy akana kele gen to de la ngo e fana ka daw nyede akwa maja opma sabali ka kuna ngade katimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دمنا كني أمي تغنينا على فكرة الشيطان تورما شيطان مني على كرا فرلا بوفني بسم الله دمنا كني على توي الرحمن فروبا نعمتك الرحيم نعمة كرنغرلتك ويالا مغتوفلا ميني anga nyama ya ngono ajariyo amajayo ibo nema flakoni ibo kono wa be kene kan jaraki dugo tala wala ko mo ka ale ko fo moye no de aka hine anaka magari kanan go fo moye ni farya ani ni juguya ani tonyoni andus ko njaliya kanane ko fo moye te tene ka bare go fo moye ni hina ni magari rahman furubane matigi aw ka baran no ten nema minu nye ko musa miyo turu akoro sangulo dukulo fien ji adama de ka do notaniye an fo ka baran note asra mada ko musa miyo kaye fasai o de rahmani muhammadu ko fo ko musa miyo kaye o de ne blakna arrahimi nema mi no ta furbayenga o krengara ledu walama aka farfani anaka haglija anaka jija o bi wolo nema do fanana o ngami do krengara no ye ka do jawla pian hanna be kalake hanna be ajija hanna be na fulo nyini madi do maka do
o wi farane ala fanana o magudu flay jembo de kono kata o mana ami damine kenoye ami damine jimenga damine be anga baro barana bena damina be ala ko atse kata fonni alaka aka sisi ne alaka nema doka wabi sisi mi ngaflo e furu wanne mai atanna tibodo aturla koroti ami sisi no de o de rahmani nami kala damine miskaka ama damine ninne ngul lamani mashiba nengu di yiramo nyemba fle mashiba nyedi mo asarati bulu aturli koro ala de fe ibina ken bulu mi o kuma ke baro bulu sarati bulu ifaga do no ta ala di mo fasai kene mi no bi wulu la o diri mo fasai ika fo ita soro wa fo ne mo rahmaniyatu ka turangoranga fo inote kwa amma afabi do baro barla abada mena nela ka turungoro do di oni mingo atani nduru ngora ngono otiga tega libe mi konita du kulo kade konita ka fiya sama de nyabi kuwa semi kuwa kena bi lawa nengu mi kuwa ni mer rahmaniyatu o kuma mi sake de gora inga ajara adama dinyo bismillahir rahmanir rahim amma jayo bismillahir rahmanir rahim iya fi dalaw bismillahir rahmanir rahim ima fi dalaw bismillahir rahmanir rahim nga silamo mo honno fa mo lu ko jongwala anga fo andala kaka nema ka a jongwala jira kenaka abaraka dakam ko ta ya fo ma fo bismillahir rahmanir rahim alif lam mim ra ndakuriya saba doro ko ko moru ko kulu jade ko kulu ja wurdi kaywa kulu ja fem boro mo amal maka cendo ni ma boro do e ngani ko boro mondo o fana o maka cha de ngo korana aya do la fendo be kulu fana tugu me nyonay kafa ha ya ayn sod o je ya me doni sade asabala mawbe afala mawbe o amel mina alif lam mim ra o go fanda kolo do tugule nywana o nisna ka keneta abora kolo mina ne to do ka singa fenjugo yango e kajugo atata fenjama mo o ne ta boro do abana nga ka fuko o kuma boro ka wala ma ala to tay woni sina go fo o datele ay net go fo ngo mi me qur'ana ko no wa misala ne de kafa ha ya ain sad suratu maryam damene do kolo jano nga be ala togo do la kolo kele ne tatale ay kuma ba de fota yaw mi chama jala o de damne ya nibi mba feke iko fo maye itone ni wala may delo bay bi perane mi ngam musa kada ka fo ibe ya arabu la ya de bi fo obo ngam fo o be ko fla de ko gwa me de kaf minye adama de wasabaye ko nebe ci won wasaba wara tan ala ko kafi ala to kafi utara kaf one ngosa bayo kuma nganga wasa sira mi fana fe fana bo do ma ko ede hadi o kasra dui korosa mi no doneti la okuma sreng atinya atoya sira mi nanti me don mi atoya ngalla ni atoya de atinya don mi ngo mungu so ngana fako ala we fana de o jira bayina we de ladune bala ain we alimi
إبادة وين على الدنيا لا سين الصاد مسامي نيتي فاكو فيو نيكو تاو أبالا أو ما كده ويلي كوي وني ويلي تاو ويلي كروكا مندرا كافي هادي عليم صادق وبسنا كنيونا كافها يا عين صاد ne ko morga be ka kulu jado wurde ke to borro ni wana ima karam ko tafsir kala chama ko Allah wala bi muradi ko koratu lawa tafsir kala ko korata la ayra ni Allah ce korata lawa ngaba ka fonete fenola Allah wala bi muradi ayra kuti akure korba nga masangala ba ono morga ba kulu janga e to do afonde gonte morga kulu ja kordo ngay sa do haram ko no ki sigi ki nyawa itoro la qur'ana fana tawa waki tobodi kasoro akulu kele ngele fefe mey koroba bela alif lam mim ra amras yusufa mina otada minna alif lam ra alfi ala ana ne ala ne lam allah masami ni anyebe fe bela o kara yusufa damene ni masa ku nyede fe bela fo yusufa kunato de gasula ira damene nakaba yusufa ke pay fe me ga damene nyaba bela haksi ko ngo yerna mode be masami nyogoro foi titimaka o ka gindo ni kenagan jira ko ni mi ta dulo jira mi ne ala nyaba bela be nyekoro abe wala baka to semora ya Muhammadu wo masakale ne be akorana jigi ga kuma ike pew abe wala ba ka buyana nganga tulo ka farde ala ka tulo ka far cena de o ya alif lam mim ra ni alfo ana lamu allahu nede alay mim masam me ko beddo febbe be masam nga don kono mini ga don baya bi dan ngo sangala la ra wonye be kula katabo be ka kura ni harfu nani yahudiyaw tafsirul bayani ni alata yahudiyaw ya ala krani nga sallallahu alaihi wasallam muhammadu akui kado on yeru kengbe ke ga dine blesse be ko nga aya min jigi ni kani akui kado ka fo ni ndite masanga masaba ka koy way ka koy adai sanga masaba kasai anyu rujuro kundere anda ci mango ala ka ko mugara ako alif lam mim ra ako ni ndite masanga masaba ka koy yekma flani biolo bla ani kele ako ga dine jashi sanga masaba ala kramu soso ala krako yahudo mo kada yahudo fana ala mawdo be ala makam do ya do ko do foraw ngala krako mo ako aw ye kelele ta koy ako woni nyono chamo be koy alif lam mim sodo fana be de ala kreas gero mo fo ka do nga fo ay ni kelinde koy nga ala karamo soso nga ya jira do waro be o nga yawdo mi wo ala kirado fana nyebe kise dola ala mawdo ye fami so mi soro fana be wo
diinɛ bena to kɛnɛ-kɛnɛya la san 300 ni harfu 7 in y'o de kun kɔrɔta san 300 i ko i bi don fan fɛ i bi talo ala ka diinɛ b'o kɛ o kama ala kira yɛrɛ ko khairul quruni qarni hadha summa alladhina yalunhum ala kira san 300 de nka ala kira ni fɔ hadisa kɔnɔ bɛɛ b'o de tata k'a sɔrɔ lasulu de ye nin ye kuranɛ kɔnɔ yan wa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ silamɛw ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ fo ka taa kafir dɔ wele a na an ka jɛ an silamɛtoya na k'a fa o kɛra silamɛya sinsinlen san 271 Bagdad a fɔlɔla yen de la silamɛya sinsinlen san 271 dɛ fɔɲɔgɔnkɔ du kelen kɔnɔ nɛn ni ɲi bi kɛlɛ sigiɲɔgɔnya dabɔra o kama nka k'a dama tɛ fo ka taa jugu wele ka don an kan a kɛra silamɛya sinsinlen san 271 Bagdad ni harfu kelen kelen bɛɛ bi jate dɔ de bɔ alifu ye kelen ye lamu ye 20 ye mimu ye 40 ye rawu ye 200 ye 200 bi 71 a y'o jate de di o ni i bi jate baw data b'a fɔ nin ye san 300 ye o kuma Muhamadu siti ka diinɛ na o ala kira yɛrɛ nana fɔ hadisa la k'a wɔrɔ la ko tiɲɛ don ne o don a ma yahudiyaw sɔrɔ nka ko dɔ wɛrɛ bɛ yen o kɔrɔ ye silamɛya a ka to k'a sɔrɔ ɲaami si ma don a kɔnɔ o ye san 300 de ye ni san 300 tɛmɛna o b'a sɔrɔ Muhamadu ta a yebaw olu tɛ yebaw o b'a sɔrɔ olu tɛ bilen dɛ o kuma n'a kɔni tora lakale ma dɔn k'a fɔ dɔw bɛ fara ka yɔrɔ la dɔw bɔra la dɔrɔn ɔ ala kira ko a bɛ to o de la sa fɔ n'a sera san 1000 ma ni kurakurayaliba mana bɛɛ o kuma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ silamɛya tɔgɔ duman si tɛ fɔ bilen o kama hamim sajida alif lam mim sajida de wa yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa mimma ta'udduna ni silamɛya bi to a cogo la fo san 1000 san 200 ani 71 dakunya kelen 300 a bɛ sɔrɔ ka jɛngɛ daminɛ o kuma jɛngɛ hakɛ fana t'o la wa ka da ka ko bɛ n'a jɛngɛna ka se hakɛ dɔ la n'a da dugu ma sa dɛ o kuma hamim sajida ale aya 6 o de bɛ nin fɔ an ye yudabbiru al-amra min as-sama'i ala ye fɛn min mɔ a yɛrɛ ka masaya kɔnɔ k'o di Muhamadu ma ni Muhamadu bɛ dugukolo kan yan thumma a jiginna ko Muhamadu kan ko kɔfɛ ya'ruju a bɛ yɛlɛ ilayhi ka taa ala mɔ dɛ kuranɛ dɔnni kuranɛ faamuya kuranɛ nɔrɔ kuranɛ barika k'a bɛ segin ka taa masangala mɔ a bɛ dugukolo kan kana bila nka ka Muhamadu to yen wa ayi ka sahabaw to yen wa ayi ala kɛra fɔli san 300 tɛmɛna a tɛ ko ala ka yɛrɛ o b'a sɔrɔ cɛw bɛ yen ne se dɛ olu se dɛ n ban fɔ o b'o fɔ kuranɛ tɛ se ka yɛlɛ nka sahaba yɛrɛ dɔw kun y'a faamu ko a bada yɛlɛ cogo de t'a la bilen minɛ i komi labidu ala kɛra ladilika dɔ kɛ dɔrɔn ko heyi ne ɲɛ b'aw la mandɔw minnu tɛmɛna a bɛna sen da olu sen da nɔnɔ dɛ labidu ko ya Rasulullah jenu anw k'e ka sira bila ya Rasulullah anw ala kɛra ko titi kuranɛ dɔnni bɛna yɛlɛ a ko ya Rasulullah an ɲɛ tɛ o kɛcogo la anw kɛmɛ k'a durusi an b'an denw bila ka denw fana b'u mɔdenw a yɛlɛ cogo tɛ yen ala kɛra ko a ko kolojɛ in ko tɛ labidu ne kun ye e yɛrɛ filɛ Madina kɔnɔ maa faamuyalen dɔ ye e yɛrɛ bɛ nin fan fɔta cogo di ni ko a bɛ yɛlɛ a ko sɛbɛn in ko tɛ o nka faamuya ɲuman labidu masa b'o sama ko dusukun na dɛ a kalankanuba bɛna to an gɔnɔnw na nka lakika o b'a sɔrɔ dɔn tɛ bilen dɛ labidu a ko i ma ye yahudiyaw ni kerecɛnw n'a y'a sɔrɔ u bɛ tawrata ni injila yɛrɛ dɔn a ɲɛ ma o tɛ bani Muhamadu la dɛ nka sɛbɛnni de b'u ɲɛkɔrɔ faamuya t'u bolo a la bilen dɛ a ko mɛ ko min fɔ yahudiyaw ani kerecɛnw labidu ko o tumana anw bɛna k'olu ɲɛna ko tigitigi kuranɛ fana bɛna kɛ a bolo ten dɛ
ata don abi ka babulo yi o kumana o min fora ala kira ko nga mi mala ne na unyina ko tew ay abasoro ne na way dugulo ko kana bla na totora nyame wi wasika to la de o kuma o yele ni min no bi ke o bi damene wati jume ni sangue me sabata mena famia nyuma ala sira nyuma korone doni nyuma noro barka o kuma ko bi yele ala ba korta kabo duskuna kabo nengunga kabo sembo ni baraka sembo na ye yele damine sangue me sabako o kuma na sanjoli fana bina ke yelelina o de fora ha mi sajida o aya worona ina ko ala bina yele nga yele ni ndisinga ke dongele ko abi ke doni fokata sanwa kele o ba soro tote ko la alif sanati mimma ta'udduna aw adama dinu nga danna sanwa kele ko bo de ke yele na de on ni ye wakele vala kema saba fora nga wojuli wakele ni kema saba of maslama sinzile asan wakele kema saba ala kira ko ni kema na mahdi ma inu fiye je kono kana mangachi ko tali ka mahdi ko bena pamado kema saba fora wakati me san wakele ka bisi basala akuni ala mahina na sabu makote de odo ba soro tuko shite selama bulu uta foido kele ni manga ngo dalu shitu bulu be kadaka ka noro tara o kuma selama sandan e kemena wakelen kemena nina wakele ani kemena na imam hadi ko kwanya te qur'ana wala kan nasarakumullahu bi badrin wa antum azila makele nga yella halal fla defo la folo o yoro ko badru kelem ngara sahaba fe kado ala ko nyaade me badru do ya soro a chugo tabulo koy aka joy badru fo kalo motle kalo te tanana fo badru nga kuludo to e badru yoro to foranno opma silama fana sile san wa kele ani kemen nani na masangala kadme wara binadre kam muhammad de me koni o do ba soro silama o be je kono wa kesatu ga jabala abe furugo ala bina kisa do damno mahdi nani wala kad nasarakum allah bi badri wa antum azilla oni badru de menakum salamun hiya hatta mata il fajr de lima bo badru chew nyo bi talo de o de mama diga chew silama sile san wakila ni kemna mahdi mina wilola ne muhammad ka baraka no fe nga do ba no fe waye boanye ni checho ke bi jo ala bi boy dibo kibina ala bi faraka boy guleo ka bina ala bi goshi ka boy fokata fajri kenenji kada ka batro dibo na je kono chena ne do abwanye o kama angale ngro ka jira majigi anin defo ye anama mosoko daku yafo o ko se nyina andala ka ngane aka faide nauma kala ke ni warani nyama joye mahdi bina abe wala mahdi bina gulamu ahmadu bina abe fezebeze nauma kala ke ni nyama joye mahdi bina abe wala goya sura ango wo hoko zai ama mere yoro de nyini ande ko tiga nyini de ngambe mali de ga ko to nyandala o be karabu de shi chaya atega mo mali de na koyi ngam gun shilime o ko ta kanda ko donde sagaji ba kun shilime o ko ta kata ko do ngaw ye ko nyina we ko tigi nyina we amana temara krefa fa sokono kanga mo nonje e ko ze o jugu ya mesade wanya meru anyu hakli jigi tarabaraka dongilla kana jirola wo ye kiraw tachwe o ko da nable na kiraw bajira awnya chewde wa kala se me bonala de hoko zai
o ko zai ami meru yoro nyini o ko zai yo andi koti ya nyini birodo zulama anye mali de unde ye birodo zulama ande dina wera ye de anye tarabware kan yere majigi dongli ko fo ye o kado ka fo wa yere majigi bawe agrina kata radio agrina ka television se to kata radio o ye setugu ye television radio jo bo bulo wa umero me afi tombulo ngami mo mulo ya alai wona ma kala bani waray e ka do kara sira sufuro la dagoy se ka meble de mahdi nakaba ay bo famo ka zigi o television o radio lay de qur'an kelen muhammad ka qur'an be akwande muhammad no fe kanyi suri muhammad ka dugono wal ma kay nyam ko de wa kana to nyam ko de ka jo awla de wa fara tiso ka jo ana ala ka dugono nyam ko de on do yedre ngani min dama bo qur'an ko no wa e ka do wa nyam ko de abi jo la de te halala muhammad ka dugono amara ni mo de so e kanay ay qur'an ta kana alif lam mim ra san kebe saba de kufura na ka fo dine bi to a chogo lolo o de dakuriya flene ala kara ka soro ka fo hadisa kono o san kebe saba tmele ngoro fe o kuma ha mim sodu san wa kele bi ke prepare la safoka ta se kana chilima to fo ka ta se kana chilima ko gura no chena na akumbo mungu so ka selama bo bisi basani atoga di nennini bolna tekena tefona kala kara ka yira majigini atoga di adamadiya o buya ko gashu la kana ka ko gurawo ko abada ko muhammadu deme bayi ko ngate bo ko te dugono de do dugono de do de faga bere min nabi mo bo wono e qur'ane ayna ni me bere no kambo o e qur'ane ayna de mo ma fa fe de be aw bodo ayna dere o ya fo to do fe ngalo ko qur'an kali ngono o mayatal dal bi shayatin o mayen bagi lahum qur'an doni la o ka sani shaytano mo ngayere bombulo kamo kasiga uyere bo o ka kala new mbulo ko igali doni mula he ala don tagoy o ka qur'an doni shaytana don do o ala ko qur'an ko surane doni la o ka sani qur'an mo o lu ko ye qur'an de o fona fu ka fo kala no sa ko nu amade o ka doni o ka qur'an doni ko shaytan don do dakuriya kelena e ka do ka fo amedina me ka kina fo akodo be ko ma wala wala ngalodo de ayi subhanallahi cey muhammadu ayabe wala wala ati jala ka ko fa fiu ka qur'an toy abada ikubi ngalongol nda muhammad la qur'an baboy o ayra kan laje ko bira to a cugula sa haga mina qur'an yo fo ala kira rat lalaka a wala wala adala ka sange ba saba haga fo no sange ba saba dama ko kuma na ja ko ala ko dibi doni bina damne doni on dibi dona ka saga dara kuma na ni yele mana samu o jole bitode ko fana daye sanwa kele nye kema saba ko fe abi sanwa kele ni ke dibi la don no kera ko kuma na akoko tigi bisoro kana no imam mahdi o san kema saba ani wakile ni kema saba no kebe nanina o de badru chidio wa badru era afode mo atwade tan nani wala yo defo qur'an kono wala kan nasrakum allah badrin wa antum azilla ala ya deme badru do o asro tugo tabulu imam mahdi ko la sa ko ni may ayo fla fodre badru kala mingara akwa selama ko kele ba folo mingara kulgoro na fo mo badru o do selama ko nga joan ala ye demeke selama sile sanwa kele ani kamena ba soro chukote selama fana bulu wo masaka deme binana de ako aya kele ngini ne ko fo wala kara dagura be salman minna ahlal bait mo de forata imam hada jira ko ala kra flade fo kuma kele ngono cenga ko ka duwa bet ka fo ba salman ye salman farsi abe ba do nga ala kra ko salman minna
dakuriya salmani salmun silimun silimani salmani kisi fila a b'o fana de ta don min na juguw nana madinɛ kooli k'u b'a filenkoloji k'a da kolonji yahudiyaw fana bɛ madinɛ kɔnɔ olu kɛmɛ ka dabali tigɛ ka musow ka taa bɛn olu kan olu ka tulo kuma ka kɛlɛ tiɲɛ sahabaw bolo kɛlɛda la ka da kan u bɛna min kan o ye o kuma na an ka dɛngɛ base salman farisi ale de ko alakira ma dɔn a ko n'anw dɔn anw ka jamana kɔnɔna ni nin gɛlɛ suguya wulila n'an y'a dɔn k'a fɔ u kunbɛ cogo t'an bolo a ko o kuma na an bɛ dɛngɛ base ka madinɛ lamini u ka sow ma pan cogo o cogo u tɛ se ka dɛngɛ min kunna ta k'a dunya fana o kuma na o bɛ kari ka jigin dɛngɛ kɔnɔ ye an b'o tɔ lase salman de ye nin hakilila in yira alakira ka ɲininkali kɔfɛ a don bɛɛ ko payi an k'a kɛ ten a kɛra ten juguw nana bɔ kɔ kan ka madinɛ lamini juguw fana bɛ kɔnɔna na nka kɔnɔna jugu n'o tun ye yahudiyaw ye ala sina k'olu da ci ni muso ye ten n'ala ko a b'i fasa a b'i ta cɛ juguya koyi musow de ye yahudiyaw ka ko nɔgɔya ye ka d'a kan alakira tun ye musow bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ka yɔrɔ dɔ la ka sahaba kelen bila a ka u kɔlɔsi musow fana ka to o yɔrɔ la o yahudiyaw ni juguw de bɛnnen don a kan anw kɔni bɛ kɔnɔna na o tuma ni aw nana tuma min n'an bɔr'o kalama an bɛ musow yuguba ni musow kasi k'a mɛnna cɛw tɛ se ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ bilen o hakili bɛɛ bɛ kɛ musow fan fɛ ala ye ne fɔ kuranɛ kɔnɔ muhamadu ma ko jugu bɛ kɔnɔna na wa jugu bɛ kɔ kan ne la ka dɛmɛ tɛ sa a bɔ ko dɛ yahudiyaw ye maa bila ka taa lajɛ yala ne ko cɛ joli de bɛ ka muso ninnu kɔlɔsi dɛ n'an y'a ye k'a fɔ maa caman de b'o kuma na an ka taa firiw kan n'u tulokanw bɔra o kuma kɛlɛ bɛ tiɲɛ alakira n'a ka sahaba bolo yahudiyaw ye nin dabali de tigɛ nin kɛlɛ tiɲɛ dabali u ye maa min bila ka taa o sɛgɛsɛgɛli la musow de y'o ye ala ye u sɔmi u yɛrɛ ye hakilila jira ɲɔgɔn na ni nin kɔni sɛgɛra ka taa fɔ yahudiyaw ye ko cɛ tɛ an kɔrɔ yan wa kɛlɛ bɛ tiɲɛ alakira n'a ka maaw bolo dɛ an ka cogo bɛɛ kɛ ni kana se ka segin musow yɛrɛ don hakilila sɔrɔ a don cɛ min bɛ yen n'alakira tun y'o bila ye o ye hasani bin sabiti ye bɛɛ n'i da cogo don ala fɛ ale fana tun bɛ se kafiriw ye dɔnkili da k'a alakira tigɛlima k'a lagosi ala fana tun y'o dɔn d'ale ma a b'u jaabi dɔnkili fana na k'aw ta segin u ma fo alakira b'a fɔ a ɲɛna ale fana ka muru tun y'o de ye bɛɛ n'i kɛlɛ kɛ cogo nka ka muru ta k'i lama o cɛya kun t'ale la ale de bilala musow kɔrɔ ye musow k'a ma ko hasani bin sabiti bere ta i k'a da nin kun a kana bɔ a la fiyewu n'a sɛgɛra ka taa a ɲɛnama sahabaw ka kɛlɛ tiɲɛna nka hakilila sɔfiya ta ala kɛra muso sɔfiya a tɛnɛmuso den de tun y'a fɔ ba ya don hasani bin sabiti ko ayi ne tɛ bere d'a kun dɛ nin bere y'a jɛ kun a ma sɔn cogo si la muso kumana fɛ ka dɛsɛ a ma sɔn a don sɔfiya yɛrɛ de ye bere ta sa ka cɛ in dɛndɛtɔ filɛ k'a da kun ka sin ka a walaki ka bɛn ten ka sɔrɔ k'a fɔ hasani bin sabiti awa jigi k'a tɔ lase hasani bin sabiti ko tɛ jigi cɛ kɔni tɛ jigi koyi ni nin yɛlɛ mankan ye n bɛ mun cɛ ma sɔn fiyewu muso yɛrɛ de ye yahudiya kɛ nin fa a kana taa fɔ cogo si kana se ka lahala dɔn ka taa fɔ cogo si la yahudiyaw ka nin fitinɛba in o de da cira ala fɛ tan sisan kɛnɛma jugu imam mahdi ye salamani min fɔ k'a fɔ kumaba fɔra a bɛ dɔn ko salamani farisi tɔgɔ dara dilanna la ala kira ye kuma dilali fila de ko fɔ kisi fila de ko fɔ salimani kisi fila min na o ye ne ala kira dɔ ye o kɔrɔ salimani min ye dɛngɛ senni hakilila di o don ka madinɛ kisi ka bɔ jugu ka kari ka don ma ka d'a kan cogo si tun tɛ sahaba bolo k'u bɛ se ka jugu nugu mɛ o ka ca kojugu wa a kun dabɔra o de kama ka d'a kan mankaw ye san caman kɛ de ka mɔgɔw wele ka taa dugu wɛrɛw deli ka jamana wɛrɛ mɔgɔw deli u ka n'u dɛmɛ ka mɔgɔw ka wule bura
fogana mo ko daci ka boy ko na bare de kuno ko o alay hakla imam ni Salman Farsi mawdo ka ukushi ka bojugo karenga mi nga soma mi manya ka sura to ki pan obiji de ko no bo to la se o to gara cho e ko mana na blewa o anda nyira yini wala fien kulo fana ga tatkula madina kishira ko wa silama sanwa kele ani kema saba o ba soro tote silama la ble jugu koni taye akko besa silama wuru kono filimi ngeme o kema ka silama ndige bo ko ka jugu fana no e chrétien o koni ba fe ka silama ire boyde o nya ba nyama ke je kono domi ala kara ko wodo salamu do fana be wuli de Salman minna Salman Farsi aye madne kishi kabo physiquement dugu ka so giringa do ni nyame gulinga do ane bien film to mi odo ni denga basani ko wa ika do kuma silama sile sanwa kele ane kemena ni na o ba soro dibiye silama soro juko kan jugu kirengna kirche o ba fe ka silama era ko ne kasinga noni fo ajiguno kono kangata alkaba jo wallahi église do manga grafe odo chemmina wuli ko gura ka silamaya ka ko kan jugu kangari cekele mola de bina kede Salman minna akoy farsi nga bara do ko gura Salman minna kishi fula o ene Muhammadu kam ma doy Salman mine o endoy abona mi vana bina o baraka do no e Imam Mahdi silama sile sa wakile kemena na o basro silama weru kon ka keta on photo e silama ni bo weru ni nyonje bende o kuma na banana konona banabe ko kan jugo fana olu bu so fo abiju kono ka fu kata église jo alkaba karafe wala Muhammad de wulla do sa ka fo ko kan jugo mo hey Isa sara wa ashube Kashmir jamana dugum ko Sarinagar dugum ko Khaniyar kabrum be ni abe koroni tlebi wa yahuda aka shubi do koroni tlebi opuma Kashmir Kashmira dini mate ikado yahuda Isa asara ka to Kashmir de opuma kamru be nabe koroni tlebi ka soro luka kabru be banaba to kabru ti do to islamu ta do jola opuma yahuda kabru abe koroni tlebi de ala kono mo Isa kabru be Isa sarate sawe chrétien ko ni ma fala mbomi buru mu viera sa borami ya on su yamengo silama ko no nyongre la ko amta église jo do ma kanga ala sara a tay morami yu kofle o nyina na magango mi nganga ala sara de anga taw kala folo de dagura kelina Imam Mahdi ka Isa sara akabru flaya o de chrétien ngoni a jolo mi mbongo me ko fo ay hakla ko bana ka ba karkari silama fo kata église jo o de wi jolo kari o kama fora Imam Mahdi bina kura akara do kono ko bire bina ta Imam Mahdi fa ni muru angata ya be la ni jolo mi ngumo ko ni vanga mi nguzoro lu fe ka ba fo ka hakla yara la ka nyonye ka fo mana église do kan ta jo manga ngarafe Imam Mahdi ga dakuriya kelem pew aka bire nya kelin asna ko karte je ka silama bo Allahu akbar ka silamaya bo ko kan jugu ka fringala Salman Farsi abona wana ndeke ko aya afalla diga ya mo gala digi o kama alakra ko Salmani minna ahlal bayti ni mo horka suma dodo ay boanye bo Mahdi nga suma dodo Salman minna ahlal bayti enne ki bi jo o jamaatu islami ahmadiyya ibi jo Muhammad nyawa mo horka do bi kuilawa aka day tunga bi kuilawa o ta kuila de ko ma bo ahmad yawni ante se ka mbe nga aunde de Muhammad de sallallahu alaihi wasallam kataka Muhammadu nana ni femje awru ba famu o duna danger de la o duna kumbalande la ala chem la ko kano bo kumbalana ne ko ki nyeti daw cega ya la kale Salman min ahlal bayt o ma salamuni hi hatta matla il
tilka ayatul kitabi ako daguna sama mi forani ka do ka fo nye kitabuin akaba ko doy wala ma tamashin doy ni kasinga ko ba foni dakuriya kolo sabayte wala ma kolo nani akaba ko do de ni والذي أنزل إليك من ربك الحق إكادو مي نجينا محمد كابوي دبا ما يرولا تشين كسبلني دو تشين لكي كادو ولكن أكثر الناس لا يؤمنون أكون مولا سوچام مي أتيل من يانده sisan maa min yɛrɛ ka tiɲɛ ko ye k'a mɔɔw ka ca ni ma farati i bɛ taa woyo fɛ kuranna bɛ sɔrɔ kan i m'a ye walakin an ka sara nasi diɲɛ maa de ka ca ho maa de ka ca yoba nka e maa min ko ko jama ka ca o de ye tiɲɛ ala ko wa i taara ji la k'a sɔrɔ an dɔw ka tiɲɛ yɛrɛ dɔn ko ninnu ka ca an ka taa ye ala ko wa i donna dibi la cɛ maa ti caya o ayi lahara sɔrɔba ka dɔgɔ subhanallah o ma kɛ waati si allahu lazi rafa as-samawati ala ne masay min ye sangulo korta an yuru kon nyabo law bi ghayri amadin tarawnaha yala ndo mo jumen ndo me sangulo korode afo o masaka masaya dandeme aw masaka o famu folo muhammadu makalange ate ko don kun vindo ayoro fo ngo natabe abeka kuna fonu di kun jema o kore ma kalande unde min no halbi o masaka aw so wala nala ama kalango natabe pati sagana o ala ko aisha yala sangulo mi naw nyebo korotale law yala aw nyebe ndlumana o korowa no ko matika do zoro fo kata fo karsani boyna bismillah yala sangulo korotali aw fo ka fendo aji goro anya fe na aji goro wa o mal ladunani ala fe ama kalanga ma fede wa kalanga ba tabo wana ko waw abe kiseka kadaka dala matene ala makado sumastawa ala al-arshi ako ala ye ala minyo kesa kasro akam masaya ko marake ayere na koro ay mado yorote ala ka masaya ya tade abake ke jogola ke jom nyaaja arshi ye masaya ale kursi bebi yoro kelenda koro kelenda wati dawla wasiya kursi hu samawat wal arda sangolon dukolo bebe alaka mbara kono wala te sangola te dukolo law dukolo dambe do sangole dambe do ni ala blo do kelna ya fara anga wa ndara de yoro bana kuma bana chugo bana on gala ko la ikomi awru adamadinu aka ko tse ka fa ka yoro fo fa ka kuma fo o kuna mo ya ka bi yoro fo na ko ya fo walla fi samawati wa fil ko singa fo mal fla bela sa mo je damo nga were do wal may ngi kuma awru ko tse ka fa ka yoro fo fa ka kuma fo ala ira do anga ko tse ka fo no to ko ayam la fla bela ngani sina ke me sabe ko do mo ko joyel may de singa la fla bela sa ki rasoro kasoro ale sangolo ba ka mara de ko dugulo ba mara kono yoroti fo ale la ale fana puma tala ale cuga tala nga wana be dum disika fo cuci la fanga cuga do fo wala maka puma do fo wala maka yoro do fo ayo jeda mote nga o kana kala ki hadisu ene konta e shirku yake amina fami dumuni va nye jimi mina ko bora lagi ka minye jiti se ka mina ko bokoy
na ya la jabi jibi fogi kono fara imina wati bo dumini fara be fogi kono ci itifa o yore dongele tawhidu kono ngala ra jenda mama fa ay dumini va ji va ala ko ani che o awdo aka ko tse kata no to ko ne de yifa na ene jabi jibi fogi kono ci itifa fa furani ala la o la ke fa me no tiye o be ala ka a fuyi ne aw be magawla o shite ka fuyi ke o shima fuyi ke o shite ka fuyi ke ngalla ki kaw dugo me anga jen ngono wa sakhara ash-shamsa wal qamara masame sangulo korta kuna ni aw nyete korotal tugula atwaydi korta fenala upmana muhammad ka kobi takoy aw nye bala atwaydi ademe ba de jene sade o de ba bala ngaw nyeta la de wonga koy na jo chagay comme ka wolo ba kuna ka soro aw nyete atwaydi lu mana ko ni tleni kalo akonyo karaba kullun yajri karabale do fe abebe bolila li ajalin musamman kata se wati mi ni o donedo nere masangala bulu yudabbiru al-amra o ko weru labani o be ala de bulu ala ra de ba ayamra balal ala de bulu wati smaine wati gunani fiya kata koroba kata tleve o yela maylama o be ba ala de bulu yufassilu al-ayati abi puma wala ni jugoyna la'allakum munguso wala sa bilka rabbikum adama maka timbe nyonya to khenuna aw katike o kaka fo do la sikato law binake amal la alayya wala sa munguso peut-être ta tiya kula la korote peut-être abse ga kella saya ngofe eswala nyina me ngofe saya de bey ye wati fe nga je kono nema bawla ya musabti nyininga bilika rabbikum tuqil mata akat yakade je yera la je ni yalla jakul la je basro ba do ko do bey ni ma fe da tawngule ni ngala ya nema kan ni ma fe be karaba anyi kanda ke sugudu nonomi yelenga bugoli armani dibi akanyina ma kabina na je kuna abbe nema de ka kabina na fa abi fani bakulo ka dimo ubeni ka sayno fe ibina ke danga de ibina ga lu ko fo lu kon do ngala kon bi ko jey fani bayte ka soro ma kunda he la danga de do ni na toflani nga fato do bato do ala kon bi ko jo wi febe kiye ka soro bi ke do do bina ke karta kon yaw ndus ka ji fo fan be ka shabulu ala yo do be mine fani bawla ubu yere beddi demo fi ka ba ibi ka baradi yake nidi ke kishi kabola ala ko adamadi kadi goy o fani bani adi ko jawye ka saka mo era ta do femindiro o mana kana bo fani baka berena na o mana je yere foyte ni ala mo karabanyo ko wura don na fran ni be do rawla ni bawna o mo lu niw de kandige wala ma ko lu ni toro mo so on gal lafiya o ma o lu fana be sa amusa saya ko fe o kabina na je ko no say be ngan nemo ka ado bani lawa do deserawa se vlano makede on ne ado ma desela fo ere taraka saku toy ere sara konte nono be she sogo be mishi sogo be ba sogo be ere sara ku to de konto be adesera ere sara sage sisa i kanyana ma sambi woro sambi wolo bla sambi segi minge o nyana ma fe to kaku ni bona muso enni kadaha iye wole jimenga sa o jira ne alala de ni ikanga fove wala may kakani bunya o wara kaki o be mi armande ni sevlani senani ma fon era shiriara sheso woni mini fe kabe beti
basu ni mina onono mina sanga bete fali o yi ka barake mishi onono mina o yi ka barake o no tsaya fana lu soro o wo ere shirera ka saka kanga sarade ayi doke yo asugo ni mini fe onono mina afir la ka di mokola fali o yi ka barake o fali doni ba dari ku yibu gora ere na fali sarabe ne ala de yo o sevlanu au sugo manyini yele makaka ama bugo onono mami nga saramuna ya bani adama ko ka saramuna fali kan ga sara awro ko jongola yalla fali ka wayabo mishi bete nyame o krebete o banga minu ngam soyo olu kon dagra kuma be sugo nyimi shewdo benama fe beye anidi awmo fari olu sarabe akiyamado o sevlani ko ki sara ki yemuga afoyena inono minawa isugo nyimi nawa yele kerika ai o kuma emi nyela luka ko nono mi ku sugo nyimi o do fosa ke kanga saramina amal mau dakuri akelina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqul la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna ni yere tashi je yere ako tamado ibaraka fo sevlani e ko kodo te ko fe e ka jana te fasai ka on daga sugo nyimi nono mi yele ka fe to ko ni bono nina ka on ni daha na fura ko ambe sayane o kuna mai o abe kuna man nasa wa amvle masai ngoro o falu sara oti balana mishuka sara oti balana shauka sara oti balana nganene eso nyimena ani nomina ani amne yeluka o mana ala kon ko aw ko todi ko nga sara muna ko do be la lakum bil ghayri rabbikum tuqinuna ay tika kada ko be de alay muhammad ibn kano fo kelembew falete zemina shet zemina nyamet zemina nima fe tosh zemina fiu o de dira o kada ka aw yele lu ka u so mi aw nono mi u si bara la katema ka na fora jiu ka jimi taka ta chai na fora atwa di boke u boka chatai na fora nyega yene ka chatai na fora suno ko bisno ka temaka na fora cheni musugo aruba dawa ku fle musugo cheni musugo la o ala ko o ku ngasara muna sevlani malo masade malo do kene sevlani o de kiyama do maliki yawmi dini do nyek ma shuli kana de ngala kra ko ma ha seli brikawuli dans vers ni ma fait to juste zo ko for out astevlanu no taka mina ko kiyama do ani falu be wuli de ani so be wuli de olu yoro ba dane kadaka aw yolu so mi aw yela luka ay bire dawku ayu nonomi olu nu ka kele fo de wa kele di bolo de ala bere darane fal ku ere shiri an yoruba ko jon wala anya dai ku o awru ko jon wala o kuma wata mi ala ko aw ni ro ne ala mo hoda fuyi seli wati duri afu adama ne ki jaw kana takato fal tise ko ke mi shitire ko esat dan ve to sadara ko jugo tise ko ke nyame ngala katara a fait to be kele do jugo tise ko ke adama de ani ro flene ala bulo nini ndey ko jugo de besa ni seliti ka mena kono kiyama do ko jugo be o kuma lala bi lika irabi tu kinuna katika ka fo ko be sikatala an ala nyonye do ko be de ne konta jugo do o ko men ni ne do saka kuni eche ngana kira baga onda fota o bi jira de amena fo sayyidina umar ya fo mi ni chawni muso jira ko beki takele ime minge je kono furso kono na ayno jira ala nyefe ala re ko qur'ana kono muso e kono takalo kono ndo abi fono abi nyana mini ngona ta ba ki fini ko abi tobili ki abi ta jwa nyini ere shere chaw maka jongalo kara ko ifungulo yidimia afungulo mandimi ase yadimia akono yadimia ay afono na wa ay o muso ta kele vera do mi tinimi bina ere jorla fo yani kata ki warana ko muso jigina fo ere bi yere iwo shira eminde tinimi kono de che jo shira yani kata iwo shira yani kata ki warana ka fo muso jigina ala ko iwo shira ere tinimi kono mimba kono Jauh au ko ne ga sarawa muso saraka chata ide ay tinimi gawa muso yede wolo sa o bena chemo aya taka shida mo
e cɛw sinda la fana ma o muso k'i k'a ta kokura ka barrière la fo sabula a bɛ fɔɔnɔ ka a bɛ ɲɛnamin'u kan a bɛ bɔ ko a bɛ ɲɛnɛ k'u kan Seydina Umaru ye nin yɔrɔ de ye ko n'a ni muso jɔra Ala ɲɛfɛ ko bɛɛ ka i ta kɛlɛ i ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ musow bi caman fɔ anw jɔlen bi to jogoso an ma foyi kɛ kelen ni an dar'a fɛ waati min Ala ko i y'i diya de e bɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna bakɔrɔninya wuluya e bɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna muso ani cɛ aw do kira wolo k'u ladon k'aw bɔ bonu ɲɛgɛnɛ na cɛw a y'a kɛ kelen fɔ sa kɛ an jɔlen bi to jogoso foyi tɛ cɛ bolo ka fɔ muso ɲɛfɛ nka an tɛ nin yɔrɔ kalama dɛ an caman bɛ k'a sɔrɔ foyi t'an bolo kiyama don muso ye nin bɛ k'a seli la e nana cɛ bɛ taa seli fɔ kokura a sunna i bɛ taa u y'an da de o kama Seydina Umaru ko a ko ne b'a to muso ka kuma kolonw fɔ mɔ kiyama don b'a fɔ Ala a ye nin fɔ nin don e ye fangaden ne tun bɛ se k'a bugɔ nka m'a bugɔ ka d'a kan ne y'a dɔn cogo foyi yɛrɛ tɛ n bolo fɔ o kuma kunaman minnu n'a y'o fɔ mɔ n bɛn'o de jira nka anw ko muso t'a fɔ an ma diɲɛ na kiyama don an mun jira la'allakum bil kayrabikum tuqinuna aru ka diɲɛ lahalaw kan ka jira la k'a fɔ kiyama don an Ala kunbɛ don ko bɛ yen dɛ sagakunu kɔfɛ ko bɛ yen an ni baganw jɔlen bɛ to foyi t'an bolo ka fɔ Ala ko fɛn bɛ yen Muhamadu a fɔ o ye seli ye ne de ye nin bɛɛ daga aw ye k'a fɔ a ye o kuma a y'a jɔ ne Ala ɲɛfɛ waati 5 kɔnɔ Allahu akibaru akibaru kɔrɔ ye bonya a tɛmɛna fɔmɔ foyi t'anw bolo ka fɔ foyi t'anw bolo ka fɔ Ala a bonyana fɔmɔ an jɔlen ni filɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alhamdulilayi anw n'an bɛ barika da yɔrɔ la ka dɔ b'an bolo ka di wa foyi t'an bolo anw n'an bɛ barika da yɔrɔ de la ka tila ka taa an den da dugu la Ala an bɔra bɔgɔ la wa dɔ de la an bɛna segin yan'o don jɔ fɔ ni ɲɛnamɔ an bɛ nin de filɛ nin ye Ala ko ne de bɛ nin fɛ adamaden y'i jɔ Ala fɛnɛ n y'a bɛɛ k'i ye k'i dafa k'i kɔngɔ fa k'i ka duloki fa adamaden ta de y'o ye a ye fɛn bɛɛ karaba an ye ni Alahu akbar tɛ foyi tɛ adamaden bolo kiyama don ko Ala b'o filɛ ni seli in tɛ ɔ n'i m'o seli in kɛ sa Ala ko o ye tuma ka misi sogo ɲimi dɛ e tuma ka misi nɔnɔ min dɛ munna e bere da falen kun a karabala ne Ala fɛ e ye senfilani ko wo e k'i ta kɛ olu yɛlɛnka ni nɔnɔ min ni sogo min ni baara ye nka i k'a fɔ ne Alahu akbar olu y'o dakun kɛ e m'i dakun kɛ a kɛra cogo di bɔnɛ ye jɛni ta bololankolon ye jɛni sɔrɔ bani Adama o kama Ala ko Muhamadu ma i bɛ ni k'i yɛrɛ fa munna mɔgɔw tɛ ka limaniya o kuma laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina rauf ko i ka dɔn ciden min nana mɔni a makari n'a hinɛ b'a la a n'a ka Ala sɔrɔ a ni daamo ka i ko maa kasa la'allaka baaqi nafsaka bi hadha alhadithi ko Muhamadu bɛ ni k'a yɛrɛ fa munna n bɛ k'a wele ka na hɛrɛ mɔ nɛɛma mɔ munna tɛ k'a faamu de ne n'a kɛ cogo di de Ala ko Muhamadu ka n'i yɛrɛ fa sa a ko t'e bolo a bɛ na Ala bolo ci lasebaa ka hinɛ de kan ka se ne mɔ nka i ka wala lase mɔgɔw ma k'a kɛ mɔgɔw nɛni nin fɛ la o tɛ Ala kɛra ka taabolo ye huwa allazi madda al-arda a ko i ka dɔn masa kelen ale de ye dugukolo fɛnfɛn dakurunya k'a sama yan nɔ fɛnfɛn de ko don wa ja'ala fiha o dugukolo min n'a y'o fɛnfɛn an ye i komi a ye sankolo fɔ ko an ɲɛ b'o jɔ le la o jɔra aw de kama ji min bɛ jigi ye kalo min bɛ dolo min bɛ a bɛɛ dabɔra aw adamadenw nafa dama a ka hɛrɛ kama fasayi o y'a ba ka tiɲɛ na a ko wa dugukolo ko Ala tilala k'o fɛnfɛn an ye wa an b'o kan wa ja'ala fiha anharan ko a ye baju olu boli dugukolo in kan ani kɔgɔjiw ni kɔjiw wa min kulli thamarati ani jiriden yɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen jala fiha zawjayni sinayni o jiriden suguya fɛn o fɛn k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ nɔnɔya fila fila ni kɔnɔman bɛ yen timiman bɛ yen ni basiman bɛ yen kunman bɛ yen a bɛɛ lahala fila fila ni dɔ kolen bɛ dɔ ka jan ni dɔ ye seligama ye dɔ n'u bɔlen don a ko n'i m'a kɛ cogo di i bɛ taa i bɛ fila filaya sɔrɔ a kɔnɔ k'o bɛɛ dabɔra
ni te nunguru fe ina nunjata ni te magama fe ina gure ala ko ayam bi papi de kan ange nema na foka kan va foka ndaile awada madinu wa mi twaka de foka tanva ambe bete kabini shitana amala ka nono ka sugo du kam na nyiti ka sugo nyimi abi do anda kono amina to nyimi na ka nyimi fo nyiti ka sugo nyimi ble ko torba kare to e ko on de sugo aya nyimi foka ta anyimulu foka ta adama dinda du ko jore bala ka nema ko wati sira yughshi layla nahara abi shu ke ka tlemena waddo abi tleyela shuka inna fi zalika akoni wala lu mindra nisa nina la ayati ne kabako benna li qaumin mogo yatafakkaruna min mutashide de niti tashi qur'ana kalando iwi temani yaraiti fasai halbi ala ko tashi wa hagali na obere gelemo ikana ka fowati sira nit na ya sur telephone malabe andina telephone labla parce que na fofo itala ayira makarawa ay labe ngaya aya ça distribué. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sagodo murabula amni aslama befo. Alhamdulillah aya dobia usaja wala chugo façon dola o tasrikalo bi kuma do fola tiendra kuma jugudu mais mi fa ron wala ko sebe sura Yusuf labane do bien le 26 3e mois 2023 ka ko nyam ko se ga tafsirul la mais tafsir wi rawla ko ka tafsirul la yoro fleni abi fa chogoti ala ko qur'anu kono bismillahir rahmanir rahim hatta iza stay'asa ar-rusul wa zannu annahum qad kuzibu bon yorayna ko cidon ko usegara unyanna wa zannu ubi zannu segata cidon fana matu ka fo cidon mo ya jigiya annahum qad kuzibu uye kirangalon digelawdi subhanallah ko ala ngaloti ko ala ngaloti subhanallah ko fo cidon ba o jigu kono tiaro ne do fana ba fo ay ko cidon no fo mo yere de ba fo no ya ka fe ko ba fo ko e ko cidon ngalon dige bo ina na yoro min vola sisa mi fe ka yoro ngola wala mo ka taka wala kanya nta yoro kuma jugu bare do ya famya aha ba sigi ka ta cidon yere de matukuni ko fa kuma ngalon tigerawi na fo ala de kuma min fu yo tiche ya mere bo ni ko so ni datidi ka kon binye tasuru fe won fe ngada tasuru kala bawla ayu ka tasuru ta ka lame ka kon binye u ba yele masisa me ka kon binye ayu ka tasuru lame u ba fota de bo do ba ngala wi ti fo famo yoro la u ba passer kata ala ma mina sababa bien le 26 3e mois 2023 ka kon binye tasuru fe won fe be ya lame yoro lame u bi yoro segi kata ci do ndema bo flana fana suratu yusuf la ban yere do ay laban aya kemeni aha labano flana fana an akramo gomi num biansa e ya fo ka fo ya kefi ya hadi ko ya era manga fo ala to la fi anga mo fana ko te fenu no sidi be gam ko num to ko di e shahidu no ko ya era manga fo ka fo ya allah ko nyona kafiri akuma teje kono ya mere aha awani mamba ko kul huwallahu ahadun ko no itafo tifo ba fo de huwallahu ahadun ko kul ko ka fo ko e pla ko ka fo o be saka ke togodi wa assalamu alaikum wa rahmatullah sa ko do murabo wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kone baru kone kami nyamana kabbe fo yemo kane
bismillah. jazakumullah an baraji fo almamido bismillah atikira cendo ñingal ga baka ñingali akul lailatul qadri ani antana dal filatul mubaraka ani barkale ani qadru ababi ñonta lailatul qadri re fo cogo do fanay lailatul qadri re anga do ka fo lailatul qadri be lailatul qadri kono su kele mi me aramata suwalo kono o lailatul qadri do nga je rabi nyami ka saga do mo kadbi bu ko imam mahdi na wata to salama be na dibi duna salama wala ali tayratu do fifi o fana lailatul qadri do ala kra na naso dine refe me je kono abet turla daga ka ba foytu bulo o fana lailatul qadri mi o lailatul qadri nyono matwa je kono o kuma lailatul qadri be nyoy o kuma jammina do o fanga ano noro ala bi adamo ka beni dibi mi no o bunya o fanga ana jamto o kuma o noro no barga dibi do tikimo o kama imam mahdi alayhi salam kira temenu imam abdul kadir jilani ko al kira temenu ndabo kuma te on wali yumo kadaka ala kira noro ba kono o ko lila kadru be lila kadru me no boray amal make ibrahim silla ibrahim sako suratu yusuf labani chena tafsiru he ni alama noro di ma abke chugodi abina fo andemena ayola ala ba fo li ya alama muso ala ka don o ile bu bare ala ta don nga muso ala ka bla kene ka awye fay ngoro be foteli li ya alama la muso ala ka don ibitimo aya chamana o ba fu futi ka ala ta don ala ya don nga muso aw lemena baw ka don ala ben ko de muso aw ka don nga ba fo li ya alama allah no yoro de ni hatta idha ta'ata ar-rusul fo wati min ciden utita tira kulafu foku dawa o akata alli mena jomi no me kiraw no fe wati jigitige ananna kadi obina olula wa zannu annahum qad kuzibu o kafiru sa no lu ne so jale do olu kon apay ciow masayu negade ngalo ndugaru yow oluru kadda ngana bi ko isa jahum nasruna o de ona nga kakina fo kiraw yoru desele de ba kuma ja ala de yannege o de be tafsiru tawla na'udhu billahi waye bi vo chendo de ni mama de kunana ngara bara ko ni met be ka tafsiru la aya fo to mi kasinga dati revo aya ka yo konte ko yelo ma ngo falay uba ka tafsiru lame ubu ka mo yelo ma o kan ba shi fo to la nga ka fangu ma fili o ta che ko kuma ala mahrib la kana te tlunga de la bo ala danda ko yaare mo aya fo to me ay tafsiru gala fa ayu ka tafsiru fa ngara ka ko nyina nge wala makka ko amarial lamani ayu la je ni ñorone ayta suratu yusuf lab aya labanda uba fote pian wa ali sebeni yalla asama bete ko fo fura urujo ko ja ala yan nege a gwango dugu ala bi nege kella bismillah rabbi demba masha Allah beto bala jazakumullah kam sira ko be fo ما شاء الله كابي ماما سوني كم ماما سوني كاب بفلا جلفو جزاكم الله جزاكم الله أنا براجي السلام عليكم السلام عليكم Daud, assalamualaikum. Daud bayo, assalamualaikum. Daud, assalamualaikum. Daud masih kado. Waalaikumsalam. Nabaso, masya Allah.
ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله كل بالي ما شاء الله جزاكم الله كل بالي أنا براجي السلام عليكم معايبو بسم الله بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله أنا براجي مايو جزاكم الله شكرا كان فانا بفو أمي دميا فو أنا باب بلجل جزاكم الله مايو شكرا بسم الله مرحبا أنا براجي تبارك إن شاء الله أنا براجي كم سوق بلجلي فو متري كل والبي أنسيان دو فريق مندلا عن بيغافسا عن فول باي سيكويه السلام عليكم آمين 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 الحمد لله الحمد لله الله أكبر بقى على تنو الله أكبر آمين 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 أنا براجي السلام عليكم آمين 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 السلام عليكم أيوة واتي سبكرو نقالي دو نما كل زراعة دو أبانا ودنا أبا السلام عليكم kita koroda teman masuk balik sudah Assalamualaikum alhamdulillah kamu ni ke kami sibuk alhamdulillah jalannya
jazakumullah lama lagi mama wona mamme na maka Binyamin wa Yusuf de doni alhamdulillah summa alhamdulillah ami tebon kelaw fo tebon chama masika do abina fu kal lebe anyena ni se katame do to ga ami do ga ya rabbi ala ka demala me baramina ala ko barado wa jembe de be ka lame ali somena londro kay wele ka foko ni telephone ko ni wati sira ko bebe nyamiti ko jamatu kabbo su barasu yomo o anga mamru me no bi bamana ko mo lu fana balla me direct la londre o kamo akana ka ko no ka fo ambe ko fitini kuna ya ay bara nga se bala ko tabi la ko jisi jamatu mo jembe nyefe ayame de ani che an bara misaka abara sugi ani tlo kala khalfa bisinga yi gwente tek al matala ay MTA nyema bawlin na pew ala do kam MTA mi ni international do o nyema khalfa do masir rabia snaka gwente yoron gele matit lo ken zu yalaw ko kam o amunu me radio la anno aya chugodo na blala mina aya ke anyemo de hani emission bi ke amit tulunga do koloshi aya dabla wati bina na amanzi dan meka ni mission bi kala bi technicien wa la hala do law tekata era kaka concentré iko mi wajul kala ci be mi nga bi tulunga do law tekata we nga be fodo bina ni aka ngarda kadi amanya Allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi arjosu afem bey nu be aka lame an internet siraw ala ka baraka do bela anga technicien mi no me anga radio la jamana dugu weraw lay amu bela jele fo oni bara ni fien blala la be baye wele ke baw lambe baw ba fo maliko na afara je mako wele ka fo dugu weraw ya fo wa nyanan ze baye ba wele ka fo ina fa ha bi ta ko ni nyana o yae ni yake ka nya abi fo ni yake ka chen abi fo o ma nyam sala zaratin o amo o jende kono bi de ami do ka yarabi alaka do no bele ji koro ami se anga do ka o de anga dakural la ba yarabi alaka malik kishi ka tanga ka do anjigi koro minu me dajuru samani dajuru mobi u fora do ko do bina unona do fana bina unona o mana faso bara ibake adonga fo iyake ba soro do yake ka konye ifana ba ka ke do bina ke ko fe o me be ala deli wati ni ngulu min ala ke mo ko kal faala ikasika faso na faula faso na fa baro ana wolo ala ko do u garsgala ayru kangu do ke wo do bi kay aw dlo me fama baminuna nol ta fama ya de fama era olu te sampla kala o te sawulu bla kala we no yo dugu tigiwe olu de fama la tuli ni sigira dugu dra fokati sa o mana ibi duga here duga jirwali du donga soro ibo de hami katame yera ka duti ga bara o de o kama ami nyar la kaw ani tur la kaw amba ko fo no ko fo lay ala yo mo yande damo ni jen nata jen toko sanduru kelaw santangelaw o kasega dodia naw fana temeno ke ka faso to bolola ka bolo jan ani baraji kataya keta naw ko temeno fe faso tna joble de min vo nyar la kaw darma nyare aduni be de kumbi Sulman nyare ele wa nona ya ale be franci doni ba ko ala fede ni vefe ba ke kamalla aw kanga joro mi va ala ba nyini ngala kada ko nawe tirici anyado jiji goro save sawru blangela nu ka fama ya o ba ta tala o kuma joro fabalia o be ni kay aw de fafe aw tur la kaw ana aw nyar la kaw nama to anga chefo nyona sa mungu so joli koromnu horiya joli jamana debene o joli jamana joli o doli hanne ne rani bito awno aw mora o faminu na no joli bawna nga joli siminedo la hala kunda do kamo nama chendo fo nyoyna mungu so alaka o jolu bla u ka boli amfara korola mungu so anga yelema kurata mimi ga faso je yelemay mimi ga dame joli yelemay mimi ga hora joli o yelemay do kara sade ya rabbi ni sungalo nge jela mane sungalo do mane sungalo hina sungalo kanyeshi
mali an maldew bela jelemo bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita ada apa ini? Ada apa